بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما الله سبحانه وتعالى تنو كألفو كأولي نماندو كبركدا. أما الله تنو أكن نيما وبلا جلنكا أدولنا بانجلي كرنجري أبولما الإسلامية نيما نيالي مغم كإسلامي kadonga fo ala yikuna wolo ni ala ye mɔgɔ min kɛ silamɛ i k'a dɔn ala ye hɛrɛ bɛɛ lajɛlen laɲinini ye foyi t'i ma i ka baara kɛ i ka diɲɛ ɲini i ka lahara fana ɲini. ala tɔnɔnen kɔfɛ subhanahu wa ta'ala an bɛ seli kira kan sallallahu alayhi wa sallam ana ka so dun kɛ sanumaw ana jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ mɔgɔ tuguru kɔ fo ka taa se alikiyama jɔ dɔ ma. an bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala deli a ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen fara o jamakulu sanuma in kan. ala k'an bɛ sawaba ma, ala ka haminako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya, ala k'an junubu yafa, ala kana minɛ n'an ka baara kɛlenw ye, ala kana minɛ ni kodɔnbaliw ka kodɔnbaliya ye. an bɛ ala deli ala k'an kana, ala ka yafa an ka kɛtaw ma. an bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala deli dɔnni nafama ala k'o nɔgɔya ne n'aw bɛɛ lajɛlen ye, dɔnni mun b'a nafa diɲɛ kɔnɔ ani lahara. an balimaw, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka walanda kɛnɛ kan n'o de ye usulul iman fi daw'il kitabi was sunna. limaniya jɔsenw a nana kuranɛ kɔnɔ cogo min na ani kira ka sunna sallallahu alayhi wa sallam, ka sabu kɛ olu fila de ye diina dalilu ta yɔrɔ ye. ala ka kuranɛ ani kira ka sunna sallallahu alayhi wa sallam. ni mɔgɔ min y'i bolo fila fa ni fila la k'i ka dalilu ta yɔrɔ k'u ye, i k'a dɔn k'a fɔ i kunna jɛra. mɛ ni mɔgɔ min ka dalilu ta yɔrɔ kɛra adamadenw hakilinaw de, k'a dɔn k'a fɔ e bɛ to adamaden bato de la, e tɛna se ka ala yɛrɛ bato. ala k'an kisi o ma. walanda tɛmɛnenw na an ka kuma kun bolila ka limaniya ni lahara dɔ ye, n'o de ye limaniya jɔsen 5nan. an ko lahara tɔgɔw ka ca, ala ye tɔgɔ caman fɔ a la. a gɛlɛya kosɔn ani ko minnu bɛ k'a dɔn. o kɔfɛ an kumana diɲɛ mun na b'a kɔnɔ, n'an bɛna bɔ a kɔnɔ ka taa alikiyama, o diɲɛ mun filɛ nin ye a bɛna wuli, diɲɛ in bɛna ban pewu. don dɔ la an si tɛ yan, kira sallallahu alayhi wa sallam don dɔ la ani sahabaw sigilen a ko a ye lahara ɲɛsigi. aw k'a dɔn aw minnu sigilen bɛ kɛnɛ in kan
san kɛmɛ kɔfɛ aw si tɛ yan a don sahabaw kasira kosɛbɛ wa san kɛmɛ ma dafa a bɛɛ lajɛlen fatura kira sallallahu alaihi wasallam a ma kuma n'a nin dungo ye kelen kun b'olu la san kɛmɛ bɛ dafa don mun na ale fatura o don dɛ kira kumana ni fɛn o fɛn ye ala de y'o don a da anw minnu sigilen bɛ yan san kɛmɛ kɔfɛ an bɛ yan wa hali san mugan kɔfɛ e ka segin ka na yan bani i ka ɲininkali kɛ karisa bɛ min karisa bɛ min karisa bɛ min a taayɔrɔ bɛ f'i ye o la nin diɲɛ kana marasa dɛ ko dɔ kuma sera an k'an labɛn a bɛna don o don i t'a dɔn a bɛ se ka na bi a bɛ se ka kɛ sini o la o diɲɛ mun n'an b'a kɔnɔ nin ye a bɛna wuli a bɛ ban pewu i n'a fɔ a mɔgɔ ma deli ka kana diɲɛ kɔnɔ o diɲɛ mun filɛ nin ye a wulili taamaserew b'a la o de la an kumana taamaserew kan yaasa u kan ka limaniya kurakuraya ka sabu kɛ an bɛ fɛn caman ye an senkɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ wuli taamaserew ye mɛ n'a kun ma f'i ye i t'a dɔn mɛ a dɔnnen kɔfɛ i ye n'i tora k'a ye a bɛ ka kɛ a b'i ka limaniya jidi ala k'an ka limaniya jidi ka sabu kɛ limaniya in bɛ kɔrɔ kira ko adamaden ka limaniya bɛ kɔrɔ i n'a fɔ fini bɛ kɔrɔ cogo min na mɛ n'i ka limaniya kɔrɔla i b'a kurakuraya ni ala kosumaw ye i b'a kurakuraya ni kuranna kalan ye i b'a kurakuraya ni baara ɲumanw kɛli ye ala k'an ka limaniya jidi kumana mun na an kumana diɲɛ wuli taamaserew kan ni ala sɔnna a ma bi an bɛna don baabu kura kɔnɔ o de ye n'i bɔra diɲɛ kɔnɔ yanni lahara kɛnɛ ka jɔ frontière bɛ yen an bɛ taa transit la o yɔrɔ in fana ko caman b'a nɔfɛ dɛ o de bɛ wele ko alhayatul barzakhiya i bɛ waati dɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ o kɔfɛ i bɛ taa kaburu sigi kɛ o kɔfɛ lahara sigi bɛ yen mɛ kaburu sigi ani lahara sigi o bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn k'i to diɲɛ de kɔnɔ k'i kisi kaburu ɲagata ma i b'a baara diɲɛ de kɔnɔ k'i kisi jahanaba tasuma ma i bɛ labɛn diɲɛ kɔnɔ yan kaburu nɛɛma ani alijinɛ nɛɛma o bɛ ɲini diɲɛ de kɔnɔ yan mɛ mɔgɔ o mɔgɔ ma baara kɛ diɲɛ kɔnɔ yan lahara dɔ i bɛ nimisa o tigilamɔgɔ de b'a fɔ qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt b'a fɔ ala a m'a ɲini i fɛ i kana segin ka na diɲɛ kɔnɔ an bɛ baara ɲumanw kɛ fɛn minnu kun fɔra an ɲɛna ko baara ɲumanw don an ɲɛ b'an k'a kɛ an bɛ segin ka na o baara ninnu kɛ a bɛ f'u ɲɛna kalla ayi a y'o kuma bila seginni t'a la tuguni o mɔgɔ caman bɛ nimisa kira ko ɲumankɛlaw bɛ nimisa mun de la u ma ɲuman caya jugumankɛlaw fana bɛ nimisa kɛrɛnkɛrɛn bolo ma mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma tugu ala kira ko sallallahu alaihi wasallam diɲɛ kɔnɔ yan wallahi n'i sara i bɛ nimisa ala y'o fɔ an ɲɛna suratul furqan kɔnɔ suratul furqan kɔnɔ ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا mɔgɔ min y'a yɛrɛ bakun tɔɲɔ diɲɛ kɔnɔ ni ala sɔsɔw ye ni filaninkafoya ye ni bidaa baaraw ye a tigilamɔgɔ b'a tɛgɛ kin a bɛ mun de fɔ ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila hali ne kun ka tugu ala kira kɔ diɲɛ kɔnɔ suratul furqan kɔnɔ dɛ
يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا هل نكون على كراكو جيكونو يا ويلتا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا هل يمكن أن تكون كرساكو لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا وبافو كوتك لمغيا للأفلي ألا يفهمون حراميا أيولو لدغاي ألا يفهمون لدغا أيولو حراميا ألا فنتغروتك لمغوكو أكوتك لمغو كرسابو يكالي الأفلي وكان الشيطان للإنسان خذولا ألا كو الشيطاني أبي آدم أدين لما رسواتي بلا جلب أبي نيمان كي جوغماي كجوغمان كي نيمان ولا بي ولندا وبي كبرو نيما أنا نيانغتا فين فلا دولا كيلندو إما إكا كن نيما كونو ألا كامبلا جلي نكي ونيما ينكونو والما إكا كن نيانغتا كونو نين فلا دولا كيلندو ده والله عرفنا سوف لدو فريق في الجنة وفريق في السعير جما كله به الجنة كونو ألا كذنا وبلا جلي فراو جما كله إنكا وجما كله دو فنا به ولو بتسمع كونو جما كله فلادو سبحان الله ولا كلمانيا كافو كبرو نيما به مويه مغمنون ناكاكا كبرو نيغاتا فنا به مويه مغمنون نيغاتا ينغاكا أبيك سيغا تعالى الله سبحانه وتعالى يوفو آية جامان كونو قرآن كونو كرا فنكمنوك صلى الله عليه وسلم ودلا kaburu in kono ɲiningali mun bena kɛ o jaabu bɛ labɛn k'i to diɲɛ kɔnɔ yan de mɛ n'a jaabi t'i bolo diɲɛ kɔnɔ yan hali ni donna kaburu kɔnɔ i tɛ se k'a jaabi i tɛ se k'a jaabi o de ye al usulu thalatha lasili saba ka ala dɔn ka ala kira dɔn sallallahu alaihi wasallam ka silamɛya diina dɔn i bɛna ɲininka nin fɛn saba in de la i tɛ ɲininka i karamɔgɔ la i tɛ ɲininka i fa la i tɛ ɲininka i ka kabila la i tɛ ɲininka foyi la ni saba mɛ ni mɔgɔ mun dumɛna ka diɲɛ kɔnɔ k'a dɔn k'a kɔrɔ dɔn ka baara kɛ n'a ye ala b'i nɛn sabati kuma na mun na mɛlɛkɛw b'i ɲininka mɛ n'i ma sabati a ka diɲɛ kɔnɔ yan i k'a dɔn k'a fɔ kaburu kɔnɔ i tɛ se k'a jaabi dɛ wa ni dun m'o jaabi kaburu kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ i minɛna dɛ depuis o yɔrɔ la ɲangata bɛ daminɛ dɛ wala Allah subhanahu wa ta'ala ko yuthabbitu Allahu alladhina amanu بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء على بمغون سبتي كمانا منا وبينينكا كمانا منا أنيم بو مغون سبتيرا كلمة الشهادة كنور لا إله إلا الله مغون سبتيرا نينكا جيكونو كافوي دالا كبارة كناي كاتنو كولوشي لا هردو إكادو غافو إبكشي مكا كوني كمانا منا ملكو بني نمنه إكا كمالا ما بك كلمة الشهادة وكبر فانا كونو نيني نغارا إبو نينغالي نجابي والله الله سبحانه وتعالى كو إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون الله سبحانه وتعالى مؤمنكم أو ما عليه ويافو نوني أكوفي وكلنا كما ينكا وما فهمر باتو كفر الله سبحانه وتعالى فتقول على صلى الله عليه وسلم أكوني سيا سيرا أتقل مغومة
kumana mun be saya sagarala nema melekew aljina melekew benawma alla takhafu wala tahzanu kaw kana sira aw kana joro abe fen fento aw ko ala b'a kɔlɔsi wa ala bɛ mɔgɔw karaba mɔgɔ minnu b'a kɔlɔsi i bɛ nafolo mun to i kɔ ala b'a kɔlɔsi i bɛ den minnu to i kɔ ala b'u kɔlɔsi i bɛ denbaya mun to i kɔfɛ ala b'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi o ye diɲɛ kɔnɔna ye ala b'a fɔ k'aw kana siran a bɛ taa fɛn mun sɔrɔ aw ɲɛ alkiyama jodo o ye hɛrɛ de aw kana siran wallahi ni mɔgɔ mun ɲɛna diɲɛ kɔnɔ hali n'i fatura ala b'i kɔ dilan mɛ n'i ma ɲɛ i kɛra mɔgɔw ɲɛkɔrɔ k'i ka ɲi i fatulen kɔfɛ ala b'a yira mɔgɔw la k'a fɔ karisa kun man ɲi a b'i ka du ci bɔgɔbɔgɔ i denw bɛ ɲɔgɔn na su ni tile i den minnu n'i y'u lamɔ diinɛ kan olu bɛ kɛ dorogutalaw ni dulɔminaw ye ko dɔ kun bɛ ni ala cɛ dɛ والله الله سبحانه وتعالى في آخر سورة الأعراف إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين ألم يقرأ نجي كاب مغنيم أبو لكود لا أقرأ يكون مغنم كومد لا كوكن تنيماي ألا كان كنيمان كلاوي أو مغنم من يمان كوالدوي ألا بمغ كربا إيه ممن يمان كي دون فنايد mais ni be juguma ne ke wal tawla o nyona de bi taw fana kono de o nyona de bi taw kono de krengere boloma al yatime mogombe o toro ka kan na folo dun abe kono ki dew mena lafiya ko fa hal ni milar to bolo ti lafiya ni yɔrɔ in na an delila ka baro dɔ fɔ ni ko in ɲɔgɔnna dɔ kan a kɛra an ka boli dɔ senfɛ ka taa Kayi o kuma in ye mun ye a don wajuli tun bɛ adamaden ka ɲɛ n'i ɲɛna wallahi kana jɔrɔ i kɔ la ala ye layidu ta a b'a dafa o ko mun filɛ nin a tɛ nin walanda in kɔnɔ lakin entre parenthèse balimama fila dɔgɔnin tun bɛ tunga na kɔrɔkɛ tun bɛ so dɔgɔnin ye baara caman kɛ Bamakɔ yan kɔrɔkɛ tun bɛ so a jɔlen tun bɛ n'a ka fɛn bɛɛ ye san balo de bɛ taa d'a ma ye a n'a nasɔngɔ tɛ foyi kalama mais dɔgɔnin ala ye sɔrɔ k'a ye a fatura ka du 7 de to a bolo yan denw tun b'a bolo ni cɛkɔrɔba ye kɔrɔkɛ in nana ka bɔ so fɛn bɛɛ bɛ k'a ye yan n'a bɛ taa a yɛrɛ ka mobili a n'a ka chauffeur o de bɛ taa bila f'a ka so ka tila ka segin ka na mais dɔgɔkɛ fatulen cɛkɔrɔba nana k'u kana su dɔ f'ale ka se yan su dɔ n'a ɲɛna Bamakɔ yan su dɔnnen kɔfɛ a ko muso ma muso nana ma ko n burankɛ i dɔgɔnin fatura a ka sɛbɛnw filɛ du minnu tun b'a bolo papiyew filɛ wari mun b'a bolo compte la a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ a ye muso kɛra danayamɔgɔ ye mais a b'a ɲɛna k'a fɔ cɛkɔrɔba in ko alamɔgɔ don mais alamɔgɔ tɛ a ye papiye in bɛɛ d'a ma
a y'olu bila a kun fɔlɔ. A bɛna mun de kɛ? A ye gɛrɛntɛ sigi u kun, a b'a fɛ ka muso n'a denw labɔ hali u bɛ du mun kɔnɔ, k'ale balimakɛ ka nafolo don wa o ko bɛɛ bɛ to ale de bolo. Muso k'a ma ko karisa, ko k'i sabalibaga ye, i dɔgɔnin fatura ka fɛn o fɛn to ɲa bɛ d'i ma, mais an bɛ dunni kelen mun kɔnɔ o to an bolo. A y'a ka denbaya ta ka bɔ so ka n'u cɔngɔ du in kɔnɔ yen nɔ, ka gɛrɛntɛ sugu kan fo muso y'a laɲini k'ale n'a denw bɛ bɔ ka taa luwanse la. Mun cɛ fatura, muso y'i dama kasi Ala la, nin ko in n b'a kalama n da b'a la, wa n ka karamɔgɔ wɛrɛ fana bɛ yen, n ye kuma in fɔ o tigilamɔgɔ ɲɛna Kayi ye, a kɛra ale fana ɲɛna. Muso in ko k'ale ye duwawu kelen de kɛ, Ala n'a sɔrɔla ne bɛ cɛ wɛrɛ dɔn mun tɛ n furu cɛ in ye, Ala i ka kiiri tigɛ ne ni cɛ in ni ɲɔgɔn cɛ. A nana n'a ka denbaya ye waati mun na, a ko chauffeur ma ko k'ale ta ka taa k'u bɛ taa banque la, ka taa procuration de la pour que u bɛ se ka cɛ ka wari labɔ. A donna banque la, u k'a ma ko ale tɛ se ka sɛbɛn ninnu dilan, ko cɛ denw bɛ yen, a muso bɛ yen, sɛbɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ. A bɔra de la k'a bɛna muso ta k'u ka taa, mobili y'a furakɛ dɔrɔn la k'a kunci. A sara nin cogo de la. Ale ka projet kun b'a bolo, mais Ala y'a kutigɛ a ko a hakɛ to. Wallahi ni mɔgɔ min kɛra ɲumankɛla ye, Ala b'i kɔ dilan. Cɛkɔrɔba in kɛra ɲumankɛla ye, mais a kɔrɔkɛ in ma kɛ ɲumankɛla ye, mais Ala y'a kɔ dilan. Kɔrɔkɛ kun b'a fɛ k'a ko tiɲɛ waati min na. Dubabiya ninnu bɛɛ ma segin u ma wa? U ka nafolo bɛɛ ma segin u ma wa? An ka kɛ ɲumankɛla ye dɛ, n'an kɛra ɲumankɛla ye Ala b'an kɔ dilan. Mais n'an ma kɛ ɲumankɛla ye, wallahi Ala t'an kɔ dilan. O la an k'a dɔn k'a fɔ nin nafolo in bɛɛ lajɛlen ɲinikun ye diɲɛ de, diɲɛ in bɛ ban. Wa fɛn dɔ bɛ ko kaburu, an bɛna taa don o kɔnɔ. Kaburu min bɛ se, n'an b'a ye ni adamaden bɛ don a kɔnɔ, bɛɛ lajɛlen b'a ye o. Kuma dɔ la ko fɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ka ɲi, a kura cɛ ka ɲi fo kaburu. Kaburu kura a cɛ ka ɲi wa? A cɛ man ɲi dɛ. Hali kaburu kura, fɛn bɛɛ kura cɛ ka ɲi ko fo kaburu. Ka limaniya k'a fɔ kaburu ɲangata o bɛ yen, ani kaburu nɛɛma o bɛ yen, o ye limaniya jɔsen dɔ ye. Ni mɔgɔ ma limaniya n'a ye, i ka limaniya t'i nafa. I ka limaniya t'i nafa. Allah subhanahu wa ta'ala a kumana ka Kurana kɔnɔ, kira fana kumana ka a ka hadisaw kɔnɔ. Allah subhanahu wa ta'ala ko yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. A ko mɔgɔ minnu sabatira kalimatu shahada kan, n'o de ye la ilaha illallah, o ye baara kɛ n'a ye, u m'a tɛnɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ yan. Ala ko k'a b'u nɛn sabati kumana mun na mɛlɛkɛw bɛ n'u ni minɛ, u ka kuma laban bɛ kɛ kalimatu shahada ye. Ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen ka kuma laban kɛ kalimatu shahada ye. Wa n'u ɲininkara kaburu kɔnɔ fana, u b'o kuma kelen in jaabi. O de la fil hayati dunya ay inda al-maut wa fil akhirah ay fil qabr. Kaburu kɔnɔ ni ɲininkara i b'a jaabi. Madama ni dumɛna ka diɲɛ kɔnɔ yan, i m'a ni fila minɛ, i b'ale kelen de kan, wallahi Ala b'i nɛn sabati. Ala k'an nɛn sabati. Alakira sallallahu alayhi wa sallam a ye nin aya in tafsiri fɔ an ye hadisa dɔ kɔnɔ mun nana Bukhari kɔnɔ, min hadithi Bara ibn al-Azib radiyallahu anhu. A ko Alakira ko sallallahu alayhi wa sallam, kumana mun na ni adamaden su dɔnna, i su dɔnbagaw olu taara, i b'i ka baaraw bolo dɛ, i b'i ka baaraw de bolo dɛ. I t'i fa bolo ye, i t'i ba bolo ye, i t'i karamɔgɔ bolo ye. Ko mun bɛ yen mɔgɔ si t'a dɔn.
kira sallallahu alaihi wasallam ako hadisa do kono laula anta dafanu ko nasolla an kunte ɲɔgɔn sudo k'ale kun bɛ ala deli ɲangata mun bɛ kaburu kɔnɔ walima ɲininkali mun b'a kɔnɔ a kan tulo don a la kira ko n'an y'a mɛn k'an bɛɛ lajɛlen bɛ sa ko an bɛ ɲɔgɔn su dɔn ni mun kɛ ala ye fɛn dɔ ta ka bɔ an kan ko n'a sɔrɔ an kun tɛ ɲɔgɔn su dɔn k'ale kun bɛ ala deli a kan tulo don kaburu kɔnɔna ɲangata la o de la kira ko kaburu kɔnɔ ɲangata mun bɛ yen danfɛn bɛɛ lajɛlen maa min fɔ adamaden ko ni adamaden y'a mɛn dɔrɔn a bɛ sa walaw sami'ahu al-insan la sa'iq kira sallallahu alaihi wasallam ko ni sudɔnbagaw taara adamaden u bɛ ka kaburu fɛrɛ k'i sigi a kɔnɔ dɔ bɛ se k'a fɔ kaburu in ka dɔgɔ mɔgɔ bɛ sigi cogo di o tɛ fɔ wa e ka den filɛ kɛ a b'a bamuso kɔnɔ cogo min na a kun fitinin don a bɛ ka développer a bɛ ka développer a bɛ ka développer kɔnɔ in fana bɛ ka développer ka taa jɔn de b'o kɛ e kun ye maniji ye ka na kɛ joli ye ka na kɛ sogokurun ye o kɔfɛ kolo ka bɔ i la senw ka bɔ bolow ka bɔ ɲɛw ka bɔ jɔn de y'o kɛ o bɛ kɛ don min na i bɔra a kalama o b'a kalama dɛ ko in an k'a to ala ma ko mun b'a kɔnɔ an ka limaniya k'a fɔ a bɛ kɛ mɛ a bɛ kɛ cogo di kana don o kɔnɔ kana don o kɔnɔ o de la dɔnnibaga don kira ko sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ walidugukolow namara ko sibiri ɲɛ kelen ko u b'a tigɛ fo dugukolo 7 ka juru don a la k'a gulon i kan na i bɛ jɔ n'a ye alikiyama kɛnɛ kan yanni ka kiri ka tigɛ sibiri ɲɛ kelen mɔgɔ min ye walidu namara dun ani hectare 1 mɔgɔ min y'o namara dun o kelen na hadisa karamɔgɔ dɔ bɛ yen ko kalanden dɔ ko karamɔgɔ ko nin bɛ se ka kɛ cogo di a ko wuli ka bɔ yen ko nin bɛ se ka kɛ cogo di o tɛ fɔ ala ka kɔ la kira ko hadisa dɔ kɔnɔ a ko i bɛna doni mun ta ala b'o fari de d'i ma k'a doni da i kun ko mɔgɔ dɔw bɛ kɛ lahara don u ɲin kelen a bɛ koyi kulu ɲin mun b'a da kɔnɔ ɲin den kelen a bɛ koyi kulu ala b'i bonya de i ni doni mun ka kan k'o da i kun i bɛ jɔ n'a ye fana ko sibiri ɲɛ kelen fo dugukolo 7 subhanallah o de la kira ko ala ka danga bɛ mɔgɔw kan mɔgɔ mun bɛ dugukolo tamaserew yɛlɛma frontière min b'i ni mɔgɔ cɛ i ka du filɛ a ka du filɛ e bɛ ka jɔli kɛ e pusera dɔɔni ka don a ka yɔrɔ la a ko danga b'i kɔ ko i ye yɔrɔ min fana ta lahara dɔ a bɛ tigɛ ka juru k'a la k'a gulon i kan na i bɛ jɔ n'a ye fɔlɔ i ni ka kiri ka tigɛ an t'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ yen e bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen namara k'a fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa k'a bɛɛ to o la an ka limaniya k'a fɔ kaburu in ala bɛ mɛlɛkɛw yamaruya u b'a fɛrɛ k'i lasigi k'i ɲininka n'i ɲininkara kira ko ala jɔnɲumanw olu bɛ seereya k'a fɔ ala ye kelen ye kira ye ala ka ciden sallallahu alaihi wasallam a ko de kɔrɔ ye yuthabbitu allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah kira ye aya in tafsiri fɔ an ye o la kira ko hadisa wɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ni mɛlɛkɛ 2 in nana ka silamɛ ɲininka a ka kaburu kɔnɔ e kun bɛ maa jumɛn ne bato e kun bɛ diinɛ jumɛn na e kun bɛ mun fɔ alakira ka kɔ la ko n'o tigilamɔgɔ y'o bɛɛ lajɛlen jaabi ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ye u ka alijinɛ fenɛtiriw dayɛlɛ ka taa ka kaburu kɔnɔ ale b'o nɛɛma in kɔnɔ sa
fokata wati se alab nan kunu wati mono o ni mo fana kera sodo indunge ko fana dabe yele afnetiru o be yele gatima e ka nyangata be damne de bi kaburu kono saw be nima buntenu be nima fen chama be nima de od la kera ko ni mo mun kera sababu ye kayre bone anina aya yere fagani femunye aba yere nyangata no ye kaburu kono fokata jewli o koni mo mi poison de mi o be dima kaburu kono e koni be ko mindro ni mo mi juru da yere kana kaburu be fere ka juru siri o ibito ka juru da ye kana ni mo muri ke ka yere so o bo chuga kelena wala ala kan kisho mate yere faga ala kan kishama imay mo faga Allah subhanahu wa ta'ala ya gelede alay fenduru ayode glo mo ka mo muye atuka mo faga ako man yaqtul mu'mina muta'ammidan ni mo mi tuka islame faga ako fajazaohu jahannam afolo ki saray jahannama tasmay ala kan kishama khalidan fiha aflana ki dumene mbakono asabana wa ghadiba Allahu alayhi ko ala be funi koro anayna wa la'anahu ala be danga adurna wa a'adda lahu 'adaban 'aziman ala be nyanga tabla ki kono nyanga tam ngagele ni mo mo yitu ga mo fa wa mo fana ya yire fa o yitu ga mo de fa ninti tayo ninya ala de tayo etsigi sa okala o kira ko ni yire fa ni femunye ibi yella jaba noye yani alkiyama jodon gawli o kaburu nyangata fana Allah subhanahu wa ta'ala ko wa haqa bi ali fir'auna su al'adhab النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب يكبرون يغتاي ألكو فرعون كمغوما أكون يغتا بجيغو كان يغتا منغاقلي كوتو كبرو كنو تسمى بنا يرولا دي دونغودو النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ما كل هردو ubina do tasuma kono munga junga teme kaburu tayinka me kaburu inta sogoma fe ubina udo yere jurula anye bala ekran planka uba yirula ula fe fana uba yirula ala ko koy kaburu nyanga tay la harado fana wita do tasuma kono munga junga teme ni bela jelenka Allahu akbar Allahu akbar الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا